me kuranɛ aya dɔ d'i ma bi nam aba i bɛ fɛ ka muso karaba ka kɛ i sago ye tiɲɛ a ka don i sago na da fɛ nam mina aya kelen d'i ma ala ka kuranɛ kɔnɔ tiɲɛ bilahi n kalina ala bonya na n'i y'a kɛ kɔrɔbɔbali don a bɛ kɛ siga tɛ nin na ni tiɲɛ ala tɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye kunufaya ko ye wallahi o bɛ yen mina kuranɛ aya min d'i ma sisan nam a kɛ sisan tiɲɛ i b'a jaabi siga tɛ nin na kɛ annahum tiɲɛ kushubun namu musannadatun belebele kɛ annahum nam kushubun tiɲɛ musannadatun tiɲɛ aba nin ka teli dɛ wallahi i bɛ muru de ɲini nam n'i ye muru ɲini tiɲɛ i b'a sɛbɛn muru sanfɛ kɛ annahum kushubun musannadatun nam mimu min b'a la tiɲɛ mimu min b'a la nam i b'o mimu de kɔnɔ bonya tiɲɛ ka muso tɔgɔ ni cɛ tɔgɔ don k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma ni tiɲɛ koyi nin ye kabako de ye mina min d'i ma nam bilahi n'i ye nin kɛ taa kana ti nin na tiɲɛ a bɛ kɛ siga t'a la ni tiɲɛ dɛ Konate o tuma n'i y'a kɛ o cogo la nam i bɛ tasuma de kɛ furunɛ kɔnɔ tiɲɛ n'i ye tasuma kɛ furunɛ kɔnɔ nam i bɛ muru in da tasuma sanfɛ tiɲɛ n'i ye muru da tasuma sanfɛ nam i bɛ sɔrɔ ka kɔlɔsi ta tiɲɛ i b'a wurudi kɛ annahum kushubun musannadatun nam kɛ annahum kushubun musannadatun tiɲɛ kɛ annahum kushubun musannadatun tiɲɛ i b'a wurudi 1111 siga tɛ nin na ni tiɲɛ dɛ c'est-à-dire n'i ye nin kɛ nam a b'a bi kɛ komi tasuma sigilen don muso dusukun na tiɲɛ bilahi n'a m'i ye a t'i lafiya ni tiɲɛ Konate hali n'a taala Ameriki nam o muso kelen n kalina ala bonya na o bɛ segin ka na siga t'a la i y'a faamu ni tiɲɛ donc n bɛ nin di ala ka jɔn ma fi sabilila ne ma di i ka jɛnɛya kɛ n'a ye dɛ ayi n y'a di de i k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye tiɲɛ i muso bolilen don a ta i ka baara kɛ Ni i tiɲɛ. muso murutilen don a ta i ka baara kɛ Nam. Konate y'a di ma fi sabilila tiɲɛ ni tiɲɛ i y'a faamu n y'a faamu c'est-à-dire kuranɛ nam ala ye kuranɛ kɛ fɛnba ye wallahi kuranɛ ka bon adamaden mako bi fɛn o fɛn na tiɲɛ a bɛɛ de bi kuranɛ kɔnɔ siga t'a la mais an bɛ don min na i n'a fɔ bi nam nkalontigɛlaw de cayalen don wallahi karamɔgɔ kuntanw ka forokiya don tiɲɛ ka kɔlɔsi ta nam ka banfula don i kun na tiɲɛ o tigiw de cayala n'o tɛ bilahi karamɔgɔ ka a dɔgɔ karamɔgɔ ka dɔgɔ e ka yɛlɛ réseau kan dɔrɔn wallahi i bɛ manamanakan dama dama de mɛn tiɲɛ ni tiɲɛ bilahi f'i bɛ ɲini ka maloya ni karamɔgɔya ye wallahi an b'an kun mɛn an b'an jaabi a gɛlɛyara o de la Konate ka video kɛ man ca namu a sabu ye nin dɔrɔn de ye tiɲɛ ne bɛ n ka ala tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn tiɲɛ ka n ka numéro sigi a kan tiɲɛ k'a bila mɔgɔw k'a ta ka baara kɛ n'a ye siga t'a la mais n'i y'a ye image la nam a b'a man ca wallahi ni tiɲɛ i y'a faamu n y'a faamu n'o tɛ kuranɛ Nam. furakɛlikɛla don kosɛbɛ kuranɛ Tiɲɛ. fantanya fura don Tiɲɛ. kuranɛ Nam. bana bɛɛ lajɛlen solution bɛ ala ka kuranɛ kɔnɔ siga t'a la wallahi tiɲɛ don i y'a faamu n y'a faamu a b'a ka adamaden ka fantanya ban pewu nam k'i ka gɛlɛya ban pewu tiɲɛ ka nafolofin kirikiri sɔrɔ nam teliya la tiɲɛ bilahi a dalilu bɛ kuranɛ kɔnɔ siga t'a la a bɛ n yen ko ala kira yɛrɛ kuman'a kan kosɛbɛ kisi nɛmɛ b'a kan tiɲɛ i b'o sɔrɔ dɔ kuranɛ kɔnɔ ayi o ye iza wakati de belebele ni tiɲɛ dɛ kana siga dɛ wallahi iza wakati nam aba c'est à dire ni maa min ye nin mɛn tiɲɛ e ka tila ka kɛ fantan ye bilen nam i bɔ man da la wallahi ni tiɲɛ dɛ wallahi ni tiɲɛ kuranɛ sura min ka teli nam fantanya kɛlɛli fɛ tiɲɛ nafolo sɔrɔli fɛ nam bilahi aba o de ye iza wakati de ni tiɲɛ siga t'a la ni tiɲɛ dɛ Konate an kumana nin kan a ka ca wallahi maa caman y'a ta ka baara kɛ Wallahi. olu yɛrɛ y'a jɔyɔrɔ ye a caman siga t'a la iza wakati nam e bi fɛ ka nafolo de sɔrɔ tiɲɛ ala k'i kisi ka bɔ fantanya ma nam ka fantanya bɔ i ka du kɔnɔ pewu tiɲɛ i bɔnnaw ka a nɛɛma sɔrɔ namu aba iza wakati de b'a Siga kɛ t'a mais la. kɛcogo de b'a la wallahi a wala ni tiɲɛ a dɛ saraka nam o ye sɛ jɛma den 3 ye namu mori dɔ bɛ yen sisan tiɲɛ i bɛ baara kɛ a bolo namu aba taali ɲɛfɛ a b'i wele telefɔni na Tiɲɛ. i kan ka misi saraka namu i kan ka saga saraka O caman. i kan ka ba saraka Tiɲɛ. a b'i bolo wari bɛɛ minɛ k'a ban pewu tiɲɛ an bɛ fɛ k'o de ban moriya kɔnɔ wallahi ni tiɲɛ ka dɛ ko in yɛrɛ sigi tiɲɛ kan Namu. minnu b'a dɔn u ka to a kɔnɔ n'i Tiɲɛ. t'a dɔn i ka bɔ a la wallahi Konate a wala n'o tɛ an ka jamana in moriw Wallahi. caman ye mɔgɔw Wallahi, a sɛgɛn bɛ su ni tɔrɔ tile fɛn. appeliw de bɛ don ne a kun caman
karamɔgɔ Namu. an ye wari si karisa ma Tiɲɛ. a ko an ka tila ka nin wari gɛrɛ cɛ an ka nin kɛ an ka nin kɛ mɔgɔw ti ka ɲɛnabɔ an yɛrɛ découragé la Tiɲɛ. wa appel min na ne ko a ka ca bilahi A caman siga t'a la. mais ne ko Namu. e de ko mɔgɔw ma a ye na mɛ nin baara k'a ye Tiɲɛ. o baara kɛ mɔgɔw ye a banna o mun wɛrɛ b'a la bilen Ayi a banna foyi tɛ yen. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. ni fili de bɛ mɔgɔ sɔrɔ Wallahi. n'i ti fɛn min dɔn i t'a dɔn I sa t'a dɔn. i Nin ye donni tiɲɛ. jigi Wallahi. o tuma iza wakati e bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ n'a ye Namu. a b'a baara an b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000 de Tiɲɛ. i y'a faamu N y'a faamu. nka konate ni mori tɔw ti kelen Abada. Tiɲɛ. 30,000 in na i bɛ wari kilancɛ Namu. i b'o de sara 15,000 Tiɲɛ. ani i ka sɛden 3 sɔngɔ Namu. i b'o sara Tiɲɛ. i b'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di an bɛ baara kɛ Tiɲɛ. i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Namu. dugu o dugu Tiɲɛ. quartier o quartier Namu. baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la Tiɲɛ. Tɛ tɛmɛ o kan. wa ka teli nafolo kɔfɛ o ye teliya da ye Wallahi. n'i y'a kɛ i b'a ye Tiɲɛ. Konate. an bɛ don min na tiɲɛtigiw dɔgɔya la Wallahi cɛtigiw i dɔgɔya. y'a faamu Wallahi. an bɛ don min na tiɲɛtigiw dɔgɔya la Kosɛbɛ. o de ye mɔgɔw siran Tiɲɛ. nka tiɲɛw bɛ na dɔn N'Ala sɔnna inshallahu. Tiɲɛ. Seydina Ali ko ten a ka kumakan dɔ la Namu. a ko lawla salasatun Tiɲɛ. ma tɔ'a ibun adam Namu. ra'asahu Allahu akbar. Ni wala karamɔgɔ. mɔgɔw tɛ ala fɛ ten ganzago ye Tiɲɛ. ko ni fɛn saba kun tɛ adamaden kun tɛ siran ala ɲɛ Abada. saya Tiɲɛ. bana Namu. ani fantanya Allahu akbar. nka fura bɛ nin bɛɛ la A wallahi fura b'a la. ko ni nin tɛ ko adamaden tɛ siran ala ɲɛ dɔ Namu. bɛna ɲininkali kɛ ko saya fura bɛ yen wa Wallahi fura bɛ saya la Fura b'a la. o de Tiɲɛ. kama- o ka di kabakoya dɛ Ayi. silamɛ tɛ sa o Ayi. Wallahi. silamɛ ni i sala Namu. aba i ni bi bila ala ka nɛɛma Wallahi i kɔnɔ bɛ o soma tuma o yɛlɛma. tɛ saya O ye tɛ saya, i bɛ soma yɛlɛma. a bɛ Nin ye fɔ tiɲɛ. de ko a fatula Tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. i y'a faamu Namu. ni kɔni bol'i la Namu. mais i bɛ ala ka nɛɛma kɔnɔ Wallahi i bɛ. i ɲɛnamayalen don quoi Tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ ye. kuranɛ y'o de fɔ an ye Siga t'a la. seyidusu minnu mi fatu Namu. k'a kana kan kɔnɔ k'u salen don dɛ Tiɲɛ. k'olu ɲɛnamayalen don Wallahi. ala ka nɛɛma kɔnɔ Ɲɛnabɔ nin ye tiɲɛ ye. o tuma i janto a la Kosɛbɛ. a b'a fantanya kɛlɛ Namu. fantanya kɛlɛ Maa kɛlɛ. mais cogoya kelen pe dɔrɔn b'a la filɛ k'o de f'i ye Tiɲɛ. isa wagati don n'i y'a kɛ Siga t'a la. bilahi i b'a ye Nin ye tiɲɛ ye. o tuma maa minnu ka sababu b'a bolo Namu. ala k'olu ɲɛsin an Ya ma Rabbi amin. ala k'o kɛ ala ya bonya kama Allahumma amina. sɔli ala rasul Wa salim. dɔnnibaaba dɔ ye nin fɔ an ye o Kosɛbɛ. a ko man yassara li mu'sirin Namu. yassarahu lahu Tiɲɛ. yawmal qiyamati Nin ye tiɲɛ ye. Konate. ni maa min ye nɔgɔya kɛ Namu. i balima mu'minu dɔ ye Tiɲɛ. ala yɛrɛ bɛ nɔgɔya k'i Siga ye t'o la. lahara don na Wallahi siga tɛ e su ni tile an bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka b'u ka gɛlɛya O kɔnɔ caman. k'u dɛmɛ ka b'u ka tɔɔrɔ O kɔnɔ caman. anw min manamanakan lamɛn Wallahi an t'o lamɛn. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. i janto nin na Kosɛbɛ. dɔ b'a fɔ a karamɔgɔ n'i yɛrɛ bɛ se a k'i yɛrɛ Wallahi o caman. a ba an filɛ garibukɛ ka sanji la yan Wallahi nin ye tiɲɛ ye dɛ. c'est à dire mɔgɔw bɛ fɛn dɔ kɛ ne t'a fɛ O ye tiɲɛ ye. yɛrɛ yira O man ɲi. sow ka filime k'u yira Tiɲɛ. ka fini baw don k'i yɛrɛ publicité mobiliw ka yira Namu. e nafa bɛ min Wallahi o ye yɛrɛ yira ye. Nafa e t'o de la. ko i bɛ se Tiɲɛ. hali ni kulɛti b'i la Namu. ni fantanw nana n'i y'u dɛmɛ i bɛ se Wallahi bɛ se. mais ne ko i bɛ se Namu. hali ni diɲɛ so bɛɛ y'i ta ye Tiɲɛ. miliyari ka k'i kun Namu. ni fantan nana n'i dɛsɛla Tiɲɛ. nkalon don Wallahi i tɛ se foyi la. mɔgɔw tɛ nin yɔrɔ de dɔn Nin ye mais tiɲɛ nin ne dɛ. ye tiɲɛ ye Nin ye wulibali. to an bɛ dugawu k'a lamɛnbagaw ye Kosɛbɛ. iza wagati baara kɔni n'i mako b'a la Namu. an ka téléphone numéro o ye plus 223 72 24 02 98 Tiɲɛ. n'i ye weleli k'o la i de garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Siga t'a la. o tuma hakɛto bɛ kuma in kan sɔli ala rasuli Wa salim. ربنا ظلمنا آمين. أنفسنا وإن لم اللهم تغفر آمين. لنا وترحمنا آمين. لنكونن من الخاسرين آمين. سبحان ربك رب العزة آمين. عما يصفون وسلام على المرسلين Amina. والحمد لله رب العالمين I ni baraji